aw ni yankuma aw bisimila an ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Star Show ne yɛrɛ dina ka émission mandi bi rappeur ba dɔ de b'an bolo bi n'an b'ale wele Moise Blue bɛɛ b'ale dɔn rappeur kɔnɔna la sisan ale de b'an bolo an bɛna foli tɛngɔ ale de la a bɛ se ka a yɛrɛ fɔ an ye ale ye jɔn ye. Bon ne tɔgɔ Moise Blue n sigilen bɛ Ɲamana Tete Bugu la n tɔgɔ yɛrɛ ye Musa Sidibe ma. Ok Moise Blue e yɛrɛ ye jɔn ye. Bon ne artiste rappeur malien ne an sigilen bɛ Ɲamana Tete Bugu la bɛɛ bɛ dɔn Moise Blue de la bon n tɔgɔ yɛrɛ Musa Sidibe de. Musa Sidibe o faamuyara n'ale ka manager b'an kɛrɛfɛ an bɛna kuma d'ale fana ma a ka foli bila a kanubagaw bɛɛ lajɛlen na manager. D'accord, salam alaikum. Bon an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen minnu bɛ k'an lajɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka foli bɛ bɛɛ minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ village wɛrɛw la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Ok o faamuyara Moise Blue e yɛrɛ donna musique kɔnɔ cogo di rap kɔnɔ e donna rap kɔnɔ cogo di. Bon ne donna rap kɔnɔ cogo min na don dɔ la tilegan fɛ n terikɛ wɛrɛ kun sigilen don da la bon u kun b'a la ko an bɛna groupe sigi an ka gɛrɛn na quoi gɛrɛn dɔnkilidalaw bon an mɔgɔ naani de tun bɛ dɔnkili la ne ni n kɔrɔkɛ an bɛɛ tun bɛ du kelen kɔnɔ ani n terikɛ dɔ an bɛ groupe de la mais sisan groupe yɛrɛ cira bon u bɛɛ y'a bila n kelen de b'a continuer quoi. Ok o faamuna je pense que minnu bɛ Moise Blue dɔn aw bɛɛ y'a tɔgɔ faamuya sisan a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye mun ye n b'a dɔn k'a fɔ Moise Blue i tɔgɔ i ka rappeur dɔnna ni dɔnkili min o dɔnkili kɔni bɛ yen nɔ. O dɔnkili bɛ yen. N'i bɛ se ka freestyle dɔ fili n'i ka o dɔnkili i kanubaw bɛ se k'a lamɛn parce que i kanubaw de sigilen don ni wagati n'a k'i lajɛ an ka ni plateau Star Show kɛnɛ kan. Denin tɛ ne tɛ bouger bɛɛ ni Ala cɛ a ka paw ye ne ci toro ne b'a comment kɛ tous les temps n'a bɛ kɛrɛfɛ an bɛ baronu ne ka bebe ne ka lolo ne ka chérini mais ni Maria to ne k'i prévenir denin y'a kɛ tan a teri y'a kɛ tan elle fait 100 600 u b'a fɔ n tan dɔɔni dɔɔni baby a bɛ marcher waati bɛɛ bɛ miiri la j'ai la fierté on n'est pas au début sur le passé mais un démonté quand elle a affiché quand elle a brillé, a un démonté, quand elle a affiché, quand elle a brillé. Son ourala ma vie de méga tien fort, depuis ne jarabila ne ma tien fort ni kunyaro kanu me tante doala. Chama fo en kite ma ofe koni wari te kite na susel ke iere wa don ne vere fe atayan fe ambe sayan fe ambe sayan fe ni love ok padara o jara yɛrɛ de Magouche e b'i ka idée ninnu e b'i ka idée ninnu bɔ yɔrɔ jumɛn. Bon ne ka idée bɔ yɔrɔ min na i ka musique e b'i ka musique idée ta cogo di parce que dɔw bɛ n'u sigilen don gɛrɛn na idée bɛ na dɔw fana bɛ n'u bɛ so kɔnɔ idée bɛ na dɔw bɛ n'u taara gɛrɛn na idée bɛ na ne bɛ fɛ e b'i ka dɔnkili idée bɔ yɔrɔ min ne bɛ fɛ k'i ɲininka o de la. Bon ne ka idée bɛɛ bɔ gɛrɛn na kuma dɔ la fana ni bɛ so kɔnɔ kelen don. Ok o faamuyara Magouche est-ce que EP b'i bolo wa. Bon EP tɛ n bolo EP kɔni bɛ sira la. EP bɛ sira la. Awɔ EP bɛ sira la. EP bɛ sira la ok faamuyali kɛr'o la mais i delila ka i n'a fɔ i ko EP bɛ sira la n'a sɔrɔ a EP dɔɔni bɛ a kunkuru dɔɔni bɛ i bɛ se ka dɔɔni d'an ye o la. Ok an mɛn. Kutana an bɛ bada la ni n ka jow dama de bɛ bada la kutana mago tɛ mɔgɔ la ye n'o tɛ an bɛ bada la sigu mɛnɛ an ka sisi wuli sangereya tubabu dabilenni santima b'a la ni farafita ye n'o tɛ an bɛ bada la sigu mɛnɛ an ka sisi wuli sangereya tubabu dabilenni santima b'a la ni farafita ye an ka sigidani ka di ko western bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ awɔ kɛra sa ye ni n ka gala mɛnɛ kelen dɔrɔn de b'a min kariba wuli a ye nɔ a ma jigin dɔgɔ bonne vie aw dɔgɔ mal vie an ka taga cerveau fɛ a b'a se pila zaza nege dɔrɔn de bɛ ne na su in na bebi nege dɔrɔn de bɛ ne na su in na alo manega cɛ mago bɛ zaza baden na sigu baden na su in na fo n ka bɔ n cɛ togo la alo manega cɛ mago bɛ zaza baden na sigu baden na su in na fo n ka bɔ n cɛ togo la.
Ok, o diyara o diyara Moïse Lo. D'accord, n'a ye faamuya sɔrɔ la sisan an bɛna kuma di ka manager yɛrɛ ma n'ale ye Pipa Babɛr ale bɛ se ka dɔ fɔ an ye e ni ale cɛmala ko dɔw la. Pipa Babɛr i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o la. Ah d'accord. Bon, Moïse kɔni c'est comme un frère à moi quoi. N dɔgɔnin don n terikɛ don. Bon an ka relation a kɔnɔna ka dun. Bon n yɛrɛ y'a ye comme n dɔgɔnin don talama la. Bon comme an bɛɛ bɛ carré kelen kɔnɔna la wa. Bon tout est possible pourquoi pas n ka essayer k'a dɛmɛ wa. I ma bon an ka relation nana ten tɔ de. Bon an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ten tɔ de wa. O faamuyara. Moïse Lo e ka e donna dɔnkili kɔnɔ cogo min ne bɛ fɛ i ka expliquer ne hali bi parce que hali bi e tɛ ka expliquer ne quoi. Bon ne donna dɔnkili la cogo min na n y'a fɔ cogo min na don dɔ la tilegan fɛ anw sigilen don an ka da la. Bon ne nana n terikɛw sɔrɔ a kuma la wala ko ka groupe sigi gɛrɛn na wa minnu bɛ kɛ dɔnkilidala ye u ka fara ɲɔgɔn kan dɔnkili la. Bon ne ko n ko ne bɛ don wa ne tɔgɔ ta. Bon ne grand frère dɔ fana bɛ yen o fana ko k'ale bɛ don. An terikɛ fila fana bɛ carré kɔnɔ. Bon an filɛ na an farala ɲɔgɔn an ye groupe sigi. Groupe yɛrɛ tun tɔgɔ 16e Hero. Bon an nana to ten an ye son fɔlɔ bɔ ka filanan bɔ bon sabanan an nana ci wa an farala ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ taara i ka côté la wa. Bon olu fana y'a bila bon bi bi in na ne de bɛ ka continuer. Mais aw ka groupe mun y'a to groupe cira. Bon mun y'a to groupe cira an bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan Kalabankura mais dɔw yɛlɛmana quartier wɛrɛw la wa. Bon dɔw fana jogo tun bɛ ka tiɲɛ wariko fɛn nana don groupe ko la an farala o sababuya la. Mais a groupe kɔnɔna e n'a kɛra mɔgɔ kelen mɔgɔ fila ɲɔgɔn o tɛ mun ni e bɛ collaboration kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye n'a kɛra aw ka featuring dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon m'o de fɔ u bɛɛ y'a bila bibi in na bɛɛ y'a bila mais u kɔni bɛ conseil jan. Donc sisan ni ne y'a faamu groupe cira bɛɛ bɔra groupe la mais hali sisan lien bɛ e n'u ni ɲɔgɔn cɛ. Mais olu de tɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidala ye. Donc e de bɛ fɛ ka kɛ dɔnkilidala ye. Voilà. Ok Makoche o faamuna. Souvent i bɛ taa sɔrɔ rappeur dɔw bɛ yen nɔ comme e ye rappeur ye Moïse Lo i bɛ taa sɔrɔ rappeur dɔw fana bɛ yen nɔ e ka idole y'o ye o diya ye kama e bɛ kɛ dɔnkilidala ye. Bon ne ka idole min olu de ye bon n yɛrɛ kɔrɔkɛ n grand frère yɛrɛ ni grand frère n cousin direct yɛrɛ. Ah donc o de y'a to e fana y'i tɔgɔ kɛ Lo Moïse Lo. Voilà. A faamuya la baasi tɛ. Moïse Lo jɔn de b'i ka son fara ɲɔgɔn kan. Bon mɔgɔ min ka son fara ɲɔgɔn kan k'a dilan ou bien ni min ma sigi a fila bɛɛ i bɛ se ka explication d'a fila bɛɛ la. Bon n ka beatmaker ye King Shea ani Mekno. Ma bon ni bɛ taa 6 semaines na kuma dɔw la an ka jo dɔw bɛ yen olu de b'a fɔ nin ka ɲi nin bɔ na nin fara nin na wa bɛɛ bɛ n dɛmɛ wa. Ok bɛɛ b'i dɛmɛ d'accord Makoche hakilina jumɛn yɛrɛ de b'e la Moïse Lo désolé je prends l'information Moïse Lo hakilina jumɛn de b'e la sisan musique kɔnɔna na. Bon hakilina min bɛ n na fo sanfɛ an jɔtɔ la tɛ ma. O ye hakilina ma fɔ n ka ko dɔ kɛ. E tɛ jɔ yɛrɛ ka taa sanfɛ dɔrɔn. Sanfɛ an tɛ jɔ Ok yɛrɛ. ka kɛ i n'a fɔ i cousin ɲɔgɔn memoli quoi. Cousin dara yɔrɔ min na fo n ka tɛmɛ. O faamuyara. Makoche actualité jumɛnw b'e bolo nin wagati nin na. Bon actualité mun bɛ ne bolo EP bɛ sira la en plus le 25 janvier 2025 un concert fana bɛ Ɲamana Titebugu kɔnɔna na lycée privé Alliance Cour kɔnɔna na entrée ye 1000 francs. Mais ni y'i siɲɛ fɔlɔ ye ka concert organiser a. Ayi bon n tɛ n siɲɛ fɔlɔ ye n bɛ to ka taa concert la village nin na segin. I taara village yɔrɔ min i bɛ se ka expliquer anw ye. Bon n taara Selenge n taara Buguni ma bon sisan turu bɛ Sikaso la. Ok Moïse Lo an y'a ye k'a fɔ fana k'i ni rappeur damadamani fana ye featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ. Je pense que anw t'u tɔgɔ dɔn mais e yɛrɛ bɛ se k'u tɔgɔ fɔ anw ɲɛna plateau in sanfɛ ni minnu ye featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon ne ni artiste minnu ye featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ni NG Gang ye featuring kɛ ne ni TTVOJ ye featuring kɛ bon ni Ada Flow ni bɛɛ featuring kɛ quoi. Ok Moïse Lo don n'a natɔ la ne Mamsulu ne yɛrɛ ko Mamsulu ne Memolu nana k'a ka featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ diya e ye. Trop même o bɛ diya n ye trop walahi.
Ok, n ye faamuya sɔrɔ la. I ko k'i ni rapper minnu fana ye featuring kɛ ɲɔgɔn fɛ. I bɛ se ka musique d'anw ye comme olu tɛ e bɛ je pense que e bɛ se k'a da. Oui, y'a Malaxian, Finesse, baby ni botawe, amorti, businessian, distanci, antarauto, ni vitesse, Malaxian, Finesse, baby ni botawe, amorti, businessian, distanci, antarauto, ni vitesse. Vitesse antarauto, ni vitesse, ta kɛrɛfɛ jugu tɛ mɔgɔ fɛ u bɛ fɛ ka ka kanu sa taga kɛrɛfɛ e ni mi t'anw fɛ u bɛ fɛ ka kanu sa e ni sini jagi dagari jugu minɛ ka jɛn kangari bebe ne b'i fɛ partout en casse-casse biti sanfɛ bɛ jigin mal Moiselu Dakar Bayfal Jar Duma c'est Malax partout en casse-casse biti sanfɛ bɛ jigin mal Moiselu Dakar Bayfal Jar Duma c'est Malax ni ka funɛsi ani fitɛsi ni ka jack de bouteille ni olu n'u ka dongo kelen ni u ka bebi ɲuman na bongo kelen ni min ka différence de créer min ka marijuana de filmer min ka marijuana de filmer negezi a bile tɛ bɔ i se sanu ni zira o tɛ kelen ye yirina graine de bɛ meleke a bɛ kɛ sariya tɛ forcer pour que i ka sɔrɔ f'i ka wari kɛ Malaxi O jara. Ok, am na ɲininkali wɛrɛ tɛ i ka manager la Pipa Baber. Oui. E ni Mewzulu aw ka lien bɛ cogo di ni wagati ninnu na? Bon, an ka lien kɔni o ye i n'a fɔ kɔrɔlen de ye waati bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn kan an b'an sigi an bɛ idéw partager ni ɲɔgɔn ye. Bon ko t'an na waati bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an de bɛ idéw partager an de b'an ka fɛnw bɛɛ labɛn ni ɲɔgɔn ye. Ok, o faamuyara. E yɛrɛ bɛ se ka idée jumɛn ni Makusi ma i n'a fɔ conseil k'a d'a ma quoi? Bon, donc on a mes conseils di ɲɔgɔn ma parce que c'est un frère à moi ka gɛlɛn ko in kɔnɔna la dɔrɔn o ye découragement de ye o dɔrɔn y'a gɛlɛn ko in kɔnɔna la don o don m'o de fɔ a ye a ka basé a ka musique kan bon ani étude ni fɛn ninnu komi a yɛrɛ bɛ ka étude continuer jusqu'à présent. Ok, Mewzulu. Ouais. I ka manager jɔyɔrɔ ye mun ye rapper ka ko la? Bon, manager jɔyɔrɔ yɔrɔ min rapper ka ko la. Bon, manager bɛ relation fɛnw de ɲini bon an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baara in kɔnɔna la wa manager tɛ se ka jɔ ko wari bɔ dɔrɔn na manager bɛ relation fɛnw dɔrɔn de ɲini wa o dɔrɔn de. Ok, je pense que fana n'aw bɛ taa yɔrɔ la tant que ni kumana aw fɛ ni ma kuma manager fɛ aw tɛ sɔn. Explication dɔɔni. Bon, tant que ma kuma manager fɛ an tɛ se ka bouger o. Kɛcogo yɛrɛ t'o la i bɛ kuma manager fɛ manager de b'a fɔ an ka taa bon n'an ma diya manager yɛrɛ fana an tɛ taa. Manager o kuma ye tiɲɛ ye. Bon jagosa de ko in kɔnɔna yɛrɛ bɛ ten tɔ de parce que an de bɛ fɛnw bɛɛ discuter an de bɛ kuma bɛɛ kɛ fɔlɔ pour que rapper yɛrɛ ka se ka bouger o. Ok, o faamuyara. Ko in kɛlen i n'a fɔ jamana ko de jamana tɛ se ka foyi kɛ ni président ma kuma tant que ni président ma kuma jamanadenw tɛ se ka foyi fɔ rapper in kɔnɔna bɛ ten de. Donc dɔw fana bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ rapper kelen b'a ka kursi n'a ka fɛnw bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ k'a sɔrɔ manager t'a la o bɛ kɛ kɛlɛ de wa ou bien o bɛ kɛ mun ye? Bon o tɛ kɛ kɛlɛ yɛrɛ a bɛ dépend i bɛ taa sɔrɔ ani minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛmɛbaga de t'a la parce que fɛn min fana dɛmɛbaga ko de don f'i ka dɛmɛbaga ɲɛnama de sɔrɔ mun bɛ se k'i la avancer mais caman o de ye. Mewzulu gɛlɛya jumɛn sɔrɔ i ka dɔnkilida la? Bon, ne gɛlɛya minnu sɔrɔ n ka dɔnkilida la aide b'o kɔnɔna na ani gɛlɛya sugu ka ca ne ye dɔɔni sɔrɔ a bɛɛ la déplacement ko ani prestation position olu i b'a expliquer an ye de an bɛ plateau de kan o bɛ se ka kɛ i dɛmɛbagaw bɛ n'u y'i ka plateau la o bɛ se k'i dɛmɛ. Bon, an bɛ taa prestation yɛrɛ dɔw u b'an wele u bɛ taga n'a ye prestation yɛrɛ dɔw la an bɛ taa u bɛ tila ka taa an lamisɛnya yen nɔ i m'a faamu. K'aw lamisɛnya cogo di? Bon, juste i n'a fɔ e ka ne wele ne ka na i ka show la ne nana i ka show la ne bɛ e wele ko ne bɛ yan nɔ e tɛ ka ne lamɛn e tɛ ka ne yɛrɛ ka appel ta i m'a faamu an bɛ taa an ka tagali bɛ kɛ fu ye. Donc n'i y'a faamu mɔgɔw b'aw wele ka t'u ka prestation kɛyɔrɔ la donc n'aw sera yen appel tɛ taa. Appel tɛ taa bon dɔw yɛrɛ la u t'a yɔrɔ min na fɔ cogo min na. N y'a faamuya.
Ok, i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i ka rappeur la i y'o expliquer an ye. I ye nɔgɔya jumɛn fana sɔrɔ? Bon bon me ka nɔgɔya dɔɔni sɔrɔ mais ma nɔgɔya bari sɔrɔ ten fɔlɔ. Ne b'o de f'e ɲɛna i b'a expliquer de n'i ma kuma a tɛ faamu. E kanubaw de sigilen don k'e filɛ nin waati in na. Bon ne nɔgɔya minnu sɔrɔ dɔrɔn a expliquer maloya tɛ yen a expliquer. Kuma de ka gɛlɛn ne ma. Komi Moïse bɛ ka dɛsɛ k'a ka nɔgɔya expliquer an b'a da a ka manager Pipa Babɛri ma je pense que ale bɛna faamuyaliko ɲuman di aw ma aw minnu sigilen don ka anw filɛ aw ka rappeur ba min b'anw bolo ale bɛ explication d'aw ma aw bɛ caman faamuya a la aw tun bɛ minnu kɔ Moïse ka plateau sanfɛ a ka manager bɛna bɛɛ fɛsɛfɛsɛ aw ye sa manager Pipa Babɛri an b'i bolo. Bon n ka cɛ kɔni a ye nɔgɔya min sɔrɔ ko min na tiɲɛ yɛrɛ la dɔnkilida ka nɔgɔya ma a ka idéw bɛ na facilement après ça bon genre n'an bɛ ka essayer ka son bɔ i b'a ye dɛmɛbaga damadɔni bɛ na wa bon hali n'an tɛ k'o bɛɛ nɔgɔyaba kɔni sɔrɔ an mago bɛ mun na pour le moment an bɛ ka se k'olu sɔrɔ wa mais rap kɔnɔna ka dun an yɛrɛ dɔrɔn tɛ mɔgɔ baden de bɛ yen nɔ talent b'i la mais i tɛ ka se ka exploiter wa o bɛɛ bɛ dépend dɛmɛbaga ko in de la wa i ma o faamuyala Moïse i k'o fana i ka concert bɛ yen i ka affiche. Bon concert le 25 janvier bon comme an ye affiche fɔlɔ bɔ bientôt on kɛlen don wa bon san an bɛna affiche principale yɛrɛ bɔ le 25 janvier entrée 1000 francs Ɲamana Tetebugu la lycée privé Alliance kɔnɔ. Ok, je pense que i ye rappeur caman invité i ka concert in na kɔni. Wa rappeur caman invité len don. I bɛ se ka olu dɔw citer an ye komi i bɛ plateau de sanfɛ yan. Bon Bifenix mɔgɔw bɛ yen Sedi bɛ yen MG Mori bɛ yen Lolo bɛ yen. Ok. Bon n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ fɛn fɛn sigilen don ka ne star émission kɛrɛ kan aw bɛɛ folen don vraiment ko kuma ma nɔgɔ ma Pipa yɛrɛ b'a da don a tɔ. I bɛna manager de bila kuma na kelen ka kuma e tɛ kuma manager donc e yɛrɛ ka rappeur bɛ ka dɛsɛ ka kuma plateau sanfɛ donc an bɛ kuma de e yɛrɛ ma sa kɛ. Bon yanni ka mɔgɔw fo fɔlɔ an bɛ fɛ ka kuma concert ko yɔrɔ de kan an mago bɛ dɛmɛ la halisa wa an mago bɛ dɛmɛ la bon komi a yɛrɛ b'a kalama an ma dɔn ka se o bɛɛ niveau ma an mago bɛ dɛmɛbaga la i ma fan bɛɛ fɛ wa fan bɛɛ mun se ye mun ye mun bɛ se ka mun ka ɲi dɔrɔn an mago bɛ dɛmɛbaga la i ma le b'an jɛ halisa an mago bɛ dɛmɛbaga la en plus an ka EP bɛ sira la an bɛ fɛ ka mixtape bɔ wariwo ni fɛnw b'a la i n'a fɔ a yɛrɛ b'a dɔn an ma nɔgɔn cogo min na ne ka cɛ yɛrɛ ekɔliden de don a ye fɛɛrɛ kɛ a k'an dɛmɛ o. Ni Ala sɔnna aw bɛna dɛmɛ aw kanubaga minnu bɛ yen n'u sigilen don k'aw filɛ nin wagati in na Moïse dɛmɛbagaw aw yɛrɛ ɲɛ b'aw ka Moïse la ko fɛnba t'a bolo donc aw de bɛ se k'a dɛmɛ k'a ka nin concert ko in k'a ka concert kɛ k'a diya cogo min na walasa a bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ a la cogo min na donc aw bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ Moïse ka kuma in na i bɛ se k'i ka numéro bila i kanubaga minnu bɛ k'i filɛ walasa u bɛ se k'i wele cogo min. Bon un numéro est 97 95 43 61. Ok i bɛ se k'a kan tuguni. 97 95 43 61. Ok faamuyali sɔrɔla a la maaw se kanubagaw minnu sigilen don nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka Mali kunnafoni TV sanfɛ Sarsho kɛnɛ kan n'o ye ne yɛrɛ Dina ka émission mandi an ka foli b'a aw bɛɛ lajɛlen an tɛna ɲinɛ ka aw si de kɔ na aw tɛ anw tɛ kɛ foyi aw de b'aw sigi k'an ka émission in lajɛ donc an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen n bɛ foli lase Madame Barou Fadi Mayiga ma ale yɛrɛ bɛ musoya fɛnw caman feere n'ale bɛ Yirimajɔ ni échangeur jigi dɔrɔn droite fɛ donc ale ka boutique bɛ yen yɔrɔ la n bɛ foli lase Ami Digoba n'ale yɛrɛ de bɛ ne yɛrɛ maquiller donc a bɛ se maquillage la kojugu aw minnu bɛ fɛ ka taa Miss Digo fɛ n'ale Ami Digo ye a k'aw ka maquillage kɛ a b'a ka numéro kɔri n'o ye 93 68 21 02 j'espère que aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi émission mandi in kan donc an bɛ bi ta bila yan nɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati wɛrɛ nin plateau in sanfɛ n'Ala m'an ka jɔnya juru jɔ n na ok bisous bye bye.